walasa ka kunnafoni jugu k'olu kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnyala bɔlɔlɔ sira fɛ l'Amérique jamana ka lasigiso min bɛ Mali la ale cɛsirilen don o kɔfɛ a bɛ san caman bɔ a ye kalan caman kɛ kunnafonidisow ani arajosow olu ɲɛmaw kun Idrissa Fani n'ale bɛ baara kɛ l'Amérique jamana ka lasigidenso la n'ale ye kunnafonidila ye an k'ale lamɛn u ka nin kunnafoni jugu in kɛlɛli baaraw kan. Jamana mun n'a bɛ kɛlɛ la kana fɔ ko kunnafoni wɛrɛ kuntan wɛrɛ bɛna na fara o kɛlɛ kan ka futinɛ wuli an bɛ futinɛ nɔgɔyali de ɲini n'a fɔra ko kunnafoni kalantanw bɛna fara kan ka futinɛ yanga donc an ko n'an ma wuli k'an jɔ a tɛ ɲɛ o sababuya la o kɔnɔna la sa an ye ci bila mɔgɔw ma minnu bɛ jamana kɔ kan an b'a dɔn a dɔnniya b'u la u ni maa caman wɛrɛw y'a kɛ k'an ci bila olu ma olu kana dɛmɛ don fɔlɔ Mali journalistes ma kunnafonidilaw ma an ye kunnafonidila 50 an y'olu former arajo minnu bɛ kuma arajo la olu b'u danna minnu fana bɛ journaliw ɲɛmaaw olu fana b'u danna o mɔgɔ 25 fana former la. Nin kalan kofɔlen o kelen kɔ ni kunnafonidi ɲɛmaaw kun i ka dɔn jalo maaw olu kɔni olu bɔlen kɔ nin kalan na olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan mun b'a to olu ye dɔnniya min sɔrɔ u bɛ se k'o carin cogo min na o de na sira fɛ l'Amérique jamana y'u dɛmɛ ni musaka ye o musaka o kɛra sababu ye mun ye maa 900 u ye kalan in kɛ olu kun muso 400 o bɛ o la kalan kɛra maa minnu kun a jama fanba o ye sanfɛ kalanso maaw ye kun jumɛn na sanfɛ kalanso maaw donna la ka sɔrɔ kunnafonidi o ye i ka dɔn kunnafonidilaw olu ka baara de Lasine Ɲangali n'ale le jalon maa ye an ka ale lamɛn. Bibi na kunnafoni di fɔlɔ la an ka dɔgɔ wagati min na dans les années 90 jusqu'à avant 2020 kunnafoni di kun ye journalistes ka monopole de journalistes dɔrɔn de tun bɛ kunnafoni di mais sisan bɔlɔlɔw nalen Facebook bɛ yen ani WhatsApp ni réseaux sociaux ninnu nalen journalistes dɔrɔn tɛ kunnafoni di bilen parce que mɔgɔ caman bɛ kuma bɔlɔlɔ ninnu sanfɛ caman bɛ kunnafoni cari ka sɔrɔ kunnafoni dilaw tɛ donc o yɛrɛ de bɛ fɛnɛ bɛ kunnafoni kolon carili juguya kosɛbɛ donc a kun ye ka mɔgɔ gansanw fɛnɛ former pour que k'olu fɛnɛ impliquer kunnafoni kolon kɛlɛli la. Nin kalan in kɔni ale kɛra sababu ye maa caman olu kɔni an bɛ don min na ko bi olu ye dɔnniya min sɔrɔ b'u k'o lawaleya Mariam Sisoko n'ale ye kunnafonidila ye kunnafoni gafeso la mun tɔgɔ ko le sursaut ale bɛ ka o lawaleya wa a delila ka a lawaleya fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen min kan an ka lamɛn a bɛ o ɲɛfɔ an ye. Ne y'a ye bɔlɔlɔ siraw kan a kɛli ni ne ye sɛbɛnni dɔ k'a kan parce que ne ka baara ye sɛbɛnni na a bɛ san 1 bɔ sisan nɔ u kun y'a bila ko coronavirus an bɛ min wagati la sisan nɔ bana in bɛ toujours ko indien dɔ ye fura sɔrɔ a la ko u ye an ka laadala fura caman fɔ a ko la k'i b'olu ɲagami ɲɔgɔn na donc ne wulila ka se ambassade la ani en même temps ne ye ɲininiw fana kɛ kunnafoni di siraw la komi n ye kuma min yɛrɛ fɔ aw ɲɛna sisan application ninnu ni fɛn ninnu bɔlɔlɔ siraw kan pour que ka se ka information ɲɛnɛma sɔrɔ a kɔnɔna la n'a sɔrɔ olu fura in kuma ye tiɲɛ ye ou n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc ne wulila k'o ɲɛɲini ne y'o ɲɛ sɔrɔ indien yɛrɛ k'u ka ambassade yɛrɛ la kuma o ko in kuma yɛrɛ ma yɛrɛ ne yɛrɛ ka ɲininkali tɛ ne selen o kuma voilà ne delila ka sɛbɛnni dɔ k'u kan ka tɛmɛ. L'Amérique jamana ka lasigiso min bɛ Mali la o y'a yira k'a fɔ ni baara min bɛ senna nin baara daminɛ don wa olu seko n'u damayira ye mun ye u n'o kɛ halisa walasa mun ye kunnafoni kolon ye olu ka se ka kɛlɛ cogo min na sabula kunnafoni kolon kɛlɛli a bɛ na ni jamana basigili ye wa Mali o ye l'Amérique jamana baara ɲɔgɔn ani a teri ɲɔgɔnma ye Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.